foli min na aw minnu b'an layɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan bi ni y'aw ka émission ye tuguni plateau des stars n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ ale ye émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ pour que aw kana stresser aw ni stress kana ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka démission rappeur fila ma u b'an bolo yan nɔ donc an n'u bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna la ni bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la donc n tɛ kuma jan bilen n bɛ kuma d'u ma u bɛ n'u yɛrɛ fɔ an ye monsieur. Oui. Ça va? Ça va bien. Ko bɛ cogo di? Ouais, donne dɔrɔn. I b'a kan? Ouais. D'accord. N balimakɛ. Ouais. Ko bɛ cogo di? Ouais, ko tɛ cogo la. I dalaman don. Ouais, komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Ahan. Ouais. Donc an tɛna kuma jan bilen. Oui. N bɛ kuma d'aw ma aw k'a yɛrɛ fɔ an ye mais an b'a daminɛ ni e ye. Ne ya. Ok, pas de problème. Ne tɔgɔ ye Mohamed Keita. Donc ne ye Kangaba fanfɛ mɔgɔ ye. Bon. N fadugu ye Bala Masala ye. Donc en même temps n bɛ Bamakɔ yan mais maintenant n bɛ baara la frontière la n'o ye Kuré Mali ye. Donc maintenant an t'o la. Sisan maintenant n bɛ yen nɔ quoi. D'accord. Ouais. Faamuyali sɔrɔla o la. An balimakɛ. Ouais. San kuma b'e bolo e k'i yɛrɛ fɔ an ye. Ok, bon. Ne ye Sumayila Traoré. Bon, comme an bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛ mɔgɔw ye ka ban. D'accord. Donc an bɛɛ ye famille kelen. C'est la même famille quoi. Donc n fana tun bɛ kalan na Bamakɔ yan nɔ. Mais en ce moment na n bɛ frontière la Guinée. Donc an bɛ k'an délivrer ɲɔgɔn bolo yen quoi. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o la. Ok. Sisan nɔ an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛnku aw la. O tɛ dɔ wɛrɛ ye. An bɛ don min na i ko bi aw yɛrɛ ka kalanko bɛ cogoya jumɛn? An bɛ kuma di e ma. Ne ma. Bon, an filɛ don min na i komi bi. Nkalon ma ne yɛrɛ ma ne ma école kɛ quoi. Ouais. Munna? Bon, komi waati y'a sɔrɔ n kelen de bɛ n bamuso bolo quoi. Bon, bamuso ka ko mais hakili la bon o de kosɔn n ma se ka kalan kɛ. D'accord. Voilà. Mais e kɔni bolo nafa bɛ école la n'est-ce pas? Oui, bien sûr. I ye jɔyɔrɔ dɔw y'a la yɔrɔ. Bon, an filɛ don min na i komi bi. Bon, n ye jɔyɔrɔ dɔw y'a la mais en même temps n bɛ ka continuer n kan ka cours dɔw daminɛ quoi. I bɛna a daminɛ. Voilà. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Ouais. N balimakɛ. Ouais. An bɛ don min na i ko bi e yɛrɛ ka kalankɛ fɛnɛ ko bɛ cogo di? Bon. Ne tun bɛ kalan na. N ye kalan kɛ bon n ye kɛnɛ jan boli quoi. N taara yɔrɔ jan n bɛ se k'a fɔ. Mais après n tilara ka n'a lajɛ fɛn wɛrɛ donna n kanu na min ni kalan tɛ kelen ye quoi. O tɛ ko nafa tɛ kalan na nafa b'a la. Mais n ye sira wɛrɛ sɔrɔ min ye n diya ka tɛmɛ kalan kan quoi. Et puis encore n'i y'a ye n b'o fana baara kɔnɔ bi kalan de y'a lase n ma. Bon n kɔni ma se ka kalan laban. Mais papa i bali kɛ n ka kalan kɛ après nin bɛɛ kɔfɛ kow bɛ nalen quoi. Bon a bɛ se ka kɛ n perese la n ma perese quoi. Mais n kɔni bɛ ka chemin suit toujours de temps. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o la. Ok. Balimakɛ. Ouais. An bɛna e fan fɛ sisan nɔ. Oui. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ komi i y'a fɔ k'i bɛ rap kɛ. Ouais. En même temps i bɛ baara la. Mais comme plateau des stars don an bɛ rap ko kuma de la yan nɔ bi. Ouais. Voilà sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye rap yɛrɛ daminɛ san yɛrɛ jumɛn na? Bon, ne ye musique daminɛ 2016. Ne ye musique daminɛ 2016. Bon, n y'a daminɛ disposition min na. Souvent n y'a daminɛ ni dɔn yɛrɛ de. N bɛ dɔn de kɛ bon puis genre kelen fɛnɛ n nana ye wa dɔn na wa n bɛ ka n débrouiller o la quoi. Bon n tor'o la et puis genre ka na a essayer ka na micro minɛ balanifɔ yɔrɔ la bon n bɛ n débrouiller maintenant n nana ye wa maintenant je peux avoir faire quelque chose quoi. Ma bon donc n tor'o la ka na ye musique ka nana don dusukun na donc ni n petit frère dɔ bɛ yen nɔ n'ale sɔrɔla ka son kelen bɔ n'o ye Kuré Mali ka den son ye. Donc maintenant an nana essayer ka na fɔ k'u ye o son in na donc après kɔfɛ ko dɔw nana ɲagami quoi donc n'o disparaît la position dɔ la quoi. Donc après ni fɛnɛ n dɔgɔnin dɔ ye bon n'ale nana ɲɔgɔnna sɔrɔ donc an tor'o la an ye collaboration ni fɛnw daminɛ maintenant fo ka na se an bi quoi. Ouais. Voilà. Merci. Et patron. Ouais. San kuma b'e bolo e yɛrɛ ye dɔnkilida yɛrɛ daminɛ rap in daminɛ san yɛrɛ jumɛn de la? Bon ne y'a daminɛ san min na est-ce que ne y'a fɛ e yɛrɛ tɛ yɛlɛ wa? Non cogo di tantôt? Parce que depuis ne 6 ans ne ye nin daminɛ. 6 ans. N bɛ se k'a fɔ ten. En même temps i tun b'i ka kalan fɛnɛ la. Voilà effectivement.
donc depuis 6 ans y'a daminɛ parce que an kun bɛ Ibawa ni tel que Gaspi ninnu an kun b'olu lamɛn wagati dɔw la donc depuis o temps kɔnɔ a kanu ye ne minɛ quoi donc an kun tɛ dɔwɛrɛ kɛ an bɛ téléphone 2 ta ka kelen instru bila kelen na donc ka envoyer instru kelen na quoi mais an tor'o la dɔɔni kɔrɔya nana n ye sigi don dɔ la n ko non sari ne tɛ to tan quoi fo Mali ka ne tɔgɔ fɔ fo diɲɛ ka ne tɔgɔ fɔ don dɔ la donc rap kanu donna ne dusukun na depuis n ka dɔgɔ donc ne ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ en 2017 comme a yɛrɛ bɔra ka fɔ cogo min na donc mais a ye galon tigɛra petit frère tɛ ne yɛrɛ a b'a faamu il faut waati faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ n bɛna question min poser aw kun o ye de an y'a ye lien dɔ bɛ aw ni Lil Iba cɛ voilà san lien min yɛrɛ b'a aw ni Lil Iba cɛ n bɛ fɛ aw k'aw da don o la aw k'o walawala an ye bon i b'a dɔn diɲɛ nin kɔnɔ n'i y'a fɔ jɔnni n'i y'a mɛn jɔnni kunna de y'a fɔ ko sababu ɲuman Lil Iba filɛ mɔgɔ don quoi an filɛ don min na i komi bi ne tɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni dɔn dɛ mais n bɛ se k'a fɔ n b'a ka kɔrɔbalen dɔn n'o ye Gilaja ye n b'o dɔn mais n'o bɔra yen n b'ale dɔn quoi parce que hadamaden don mɔgɔ sera ka i mago jɔ i la fo k'i ladon fo ka na se bi ma et puis genre i b'a wele a b'i ka appel ta fɛn min ka di ye i b'o fɔ a b'o kɛ sinon an filɛ don min na i komi bi sari caman bɛ yen an yɛrɛ fɛnɛ dɔnkilidala dɔ ye mais n'i ye dɔw wele o b'a essayer ka footage ni fɛnw k'i la mais o mɔgɔ tɛ issue ye quoi issue a y'an dɛmɛ quoi a sara t'anw bolo dɛ a sara bɛ Ala bolo quoi i y'a faamu bon malheureusement ale yɛrɛ de ka ko yɛrɛ kama musique yɛrɛ an bɛ ka fanga an bɛ ka a yira mɔgɔw la ka fɔ ko wa fanga b'an na bi quoi parce que mun na fierté b'a la ne bɛ fɛ ka juguya ni ale ye wa an yɛrɛ bɛ fɛ ka juguya n'ale ye quoi voilà i ka kuma nin diyara n ye fierté b'a la mɔgɔ caman yɛrɛ ko a yadalen don non bon est-ce que aw y'o sɔn remarquer a la bon yada suguya ka ca quoi a ka yada a b'a yira a ka yada a b'o yira yɔrɔ min na o y'a ka baara kɔnɔna la parce que a b'a yira k'a bɛ seri donc hali n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne fɛnɛ b'a yira n ka baara kɔnɔna la wa n bɛ seri diyagoya n bɛ n yada n'a ye n bɛ n kafa n'a ye munna an b'a fɔ ka n bɛ n yada ni n bamuso ye parce que munna muso ɲɛlen den i tɛ siran ko ɲɛ o i bɛ siran mun ɲɛ foyi donc i bɛ fierté kɛ n'i bamuso ye cogoya min na i bɛ tila ka fierté kɛ n'i ka baarada ye ten tɔ ni pour que mɔgɔw ka dɔn wa vraiment karisa bɛ tan donc o de ne sɔn a ye quoi voilà faamuyali sɔrɔla o la mais i ko k'a ye dɛmɛ dɔw caman don i ma i bɛ se k'i da don hali n'a kɛra 2 walima 3 ni ɲɔgɔn na ye ko bon a ye dɛmɛ min don a ma parce que premier départ yɛrɛ fɔlɔ ye min ye an ka clip 2nan na a ye collaboration ni fɛnw caman kɛ an nana an y'o clip ni fɛnw kɛ et puis genre an ka concert ni fɛnw na an demande caman bougera ka taa o concert ni fɛnw kɛ a ye ko caman kɛ après o kɔfɛ an ye featuring ni fɛnw kɛ quoi on a featuring an ye featuring kɛ o morceau tɔgɔ bon phénoménal ye quoi phénoménal ouais d'accord donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ an ye concert kɛ yɔrɔ camanw na an wele a taara et puis genre an taara Sigiri an y'an wele a taara o la bon rappeur caman bɛ yen n'i y'o fɔ dɔw ɲɛna o b'a fɔ de ko k'i ka na ni i fa ka du sɔngɔ ye ouais kana nin fɔ ne donc a y'o bɛɛ k'aw ye a ma bon a y'o bɛɛ k'an ye a ma fɛn fɔ an ye o si kan quoi puis genre an bɛ n'a f'i ye a ka Bintu yɛrɛ bɛ so hali sɔgɔmada n'an bɔra a ka n fa ka dumuni duman baara la ne yɛrɛ filɛ position min na hali ni n bila sa ko n ka n bolo ka taa France n bɛ se tellement balolen ba de don sa ouais donc a tɛ tɛmɛ o kan ouais n balimakɛ komi e bɛ yɛlɛmisɛnnin ba la sisan question kelen de don lien min bɛ ale y'a ta ɲɛfɔ kana n'a fɔ ko komi ale y'a ɲɛfɔ cogo min na o tɛ yan nɔ sisan nɔ e yɛrɛ b'i ta ɲɛfɔ sisan i t'a ɲɛfɔ cogo la lien bɛ i ni Lil Iba cɛ bon lien ba bɛ an ni Lil Iba tɛ dɛ lien ma ni Lil Iba tɛ a bɛ n'a fɔ lien bɛ mɔgɔ ni bamuso cɛ quoi an cɛ ka gɛlɛn trop en vrai dire n'i y'a ye yan bi grâce à eux oui ale de kama an bɛ yan comme a bɔra ka fɔ cogo min na an ye Lil Iba invité ka taa an ka fɛnw la hali dɔrɔmɛ hali an m'a fɔ ko karisa ye san sɔngɔ ci an ma mais aw bɛ ka nin bɛɛ fɔ kɔri ye komi relation min de b'a aw ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ ka insister nin kan parce que kuma caman y'a jira ko Lil Iba ka bɔ a yɛrɛ ma k'a kafalen don bon aw yɛrɛ dun bɛ k'a ta nin cogo min na
comme mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye dɔ ka jɛmɛ fɔla ye dɔ ka alimami vraiment voilà olu bɛ se k'a fɔ a ka bɔ a yɛrɛ bolo mais a tile kelen m'o yira anw na quoi an yɛrɛ b'a mɛn an tulo la wayi leliba jamana don dɛ a da ka fari ni kumana fɛ a b'a diya dɔn mais bien sûr au début a y'a daminɛ wagati min na e kun t'a ka sɔnbɔ wari dɔn hali ni 600 de don e m'a dɛmɛ ka bɔ a la mais n'i ye tɔgɔ sɔrɔ i kanubaga bɛ caya mais i t'a dɔn k'i jugu fana ka ca f'i ka tɔgɔ sɔrɔ exactement voilà donc a filɛ niveau min na comme bi caman bɛ fɔ a kɔ quoi jelimani ni sɔnkolon ni tɛ ban quoi n'i kɛra fɛn fɛn dɔ bɛ f'i ma hali anw sigilen filɛ yan yɔrɔ min na dɔ bɛ k'u ta fɔ aw ma i tɛ se ka diya bɛɛ i tɛ se ka goya bɛɛ bon an m'o yɔrɔ de ye lili b'a la ni mɔgɔ jogo tolila mais n'a ma las'i ma kana minɛ n'a ye quoi kana mɔgɔ minɛ kɔ kuma ma mais n'i ye min ɲɛ la waati min na i bɛ insister o kan i b'o minɛ quoi vraiment an t'a ka jamanaya dɔn an t'a ka yadalenya dɔn lili b'a bɛ si yɔrɔ min na an bɛ si yen a bolo bɛ minɛ min kɔnɔ an bɛ yen a da bɛ don bɔli min na an da bɛ don o de la an tɛ se k'a ka jamanaya dɔn an tɛ se ka foyi de fɔ a kan. D'accord, faamuyali sɔrɔla aw ka nin jaabi ninnu na nin jaabi ninnu ɲɛna sans question min bɛ nalen o ye de n'a sɔrɔ komi a yɛrɛ bɛ time dilaja la déjà aw yɛrɛ fɛnɛ b'o groupe de la wa walima ko bɛ cogo di. Bon an filɛ don min na i komi bi comment dire maninkaw ko ten ko n'an bɛ taga an bɛ se quoi sira ka jan cogo cogo n'i b'a kan don dɔ la kɔni i mago bɛ plagi min na i b'a ye quoi i y'a faamu a se b'a ye bi a bɛ se k'an na don a groupe la mais bi an bɛ se k'a fɔ waye an t'a la an b'a la parce que munna an n'ale approché len ɲɔgɔn na an b'a fɔ o gamme kɔnɔna la ko an b'a la quoi mais k'an kɛ point fort yɛrɛ un jour viendra o bɛ se ka kɛ o mais a donni ma se dɔɔni fɔlɔ quoi maninkaw ko ten ko kana peresser quoi ko ni pereseri garisɛgɛ ma k'i bɛ pan a kunna or k'i man ka pan a kunna quoi donc n'an bɛ yan un jour viendra an yɛrɛ bɛ tila ka juguya n'olu ye ka fara o kan quoi. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Sisan n balimakɛ n bɛna question min poser i kun komi aw yɛrɛ ko k'aw bɛ kure mali de sisan nɔ aw yɛrɛ ka arabu an bɛ don min na i ko bi aw ka arabu yɛrɛ bɛ n'a sɔrɔ aw imposelen don yen de wa n'a ko bɛ cogo min na aw ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Bon an bɛ kure mali mais an ka rêve tɛ kure mali kɛlɛ ye quoi an kɔni an fa dugu de an bɛ se k'a fɔ an sɔrɔla yen nɔ de an ye arabu daminɛ yen de bi bon an bɛ don min na ko bi kure mali tɔgɔ yɛrɛ est-ce que an fanga ka dɔgɔ a ko la yen dɔɔni parce que an tɛmɛna yen a mɛnna quoi vraiment an tɛmɛna yen na quoi an bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara an na ni kure mali taara k'a sigi ko rappeurs compte n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 3 mais comme an ye groupe ye déjà an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 2 quoi parce que hadamaden i tɛ yɛlɛ ten f'i k'i gulon dɔ la ka yɛlɛ diɲɛlatigɛ bɛ ten de an bɛ balo ɲɔgɔn na ten mais ni kuma diyara an na an bɛ se k'a fɔ an fana ɲɔgɔn tɛ yen bi bi in na ni sopisme bɛ kɛ ni fɛn fɛn bɛ kɛ n'i m'an tɔgɔ k'i affiche la mɔgɔ tɛ don hali ni mɔgɔw donna n'an ma taa équipe ka wari lase u bɛ taa so donc an ka arabu tɛ kure mali dɔrɔn ye an ka rêve tɛ mali dɔrɔn ye an bɛ fɛ ka tɛmɛ de komi kɔrɔbalen comme Ibawa ni y'a kɛ cogo min na quoi an bɛ fɛ ka taa tɛmɛ o cogo dɔrɔn de la. D'accord. Alors question kelen de don toujours. Kuma de bolo. Ne bolo. Bon olu ko min filɛ nin o ka nɔgɔn trop mɔgɔ i wolola yɔrɔ min na ka mɔ yɔrɔ min na i barajuru tigɛra yɔrɔ min na i ka rêve ye de i ka bɔ ka taa fɛn ɲini ka na yen dilan quoi donc an ka rêve tɛ k'a fɔ ko wayi toujours an bɛ baara min na ko ka to yen nɔ non an bɛ fɛ ka bɔ yɛrɛ de Bamakɔ tɛ dɛ hali États-Unis tɛ dɛ États-Unis dilanna yɔrɔ min na fo kɔfɛ quoi awɔ an bɛ fɛ ka taa ɲini de ka na n'a ye k'a dilan quoi k'a yira an faso kɔnɔ mɔgɔw la wayi dusu de b'an na an bɛ fɛ ka yan dilan de donc o ye position min na an ka rêve tɛ kure mali sinon kure mali banna an bɛ se k'a fɔ ka bɔ fo kure mali fo sigiri yen banna ka ban quoi ne ba ka bɔ kure mali ka na fo sibi yen banna mais an mago bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan
o ye Bamakɔ ye k'o cɛci fo États-Unis kɔfɛ ayi an b'a kɛ fo Bamakɔ ka dɔn ko dugu dɔ fana bɛ yan fɛ ko Kore ouais donc après sigiri nɔma fo Konakirikaw fɛnɛ ka dɔn ka fɔ wayi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yan quoi voilà faamuyali sɔrɔla o la ouais sinon n bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ aw yɛrɛ bɛ rap style parce que Lili ba bɛ trap de kɛ si je me trompe pas voilà n bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ aw fɛnɛ b'o style de kɛ walima n'aw bɛ style wɛrɛ de kɛ sisan nɔ aw da don aw ka style la ko walawala cogo min na n bɛ faamuyali sɔrɔ o ko la bon an ka style wagati bɛ an bɛ style changer comme i y'a fɔ Lili ba bɛ trap de kɛ bon an filɛ an ma ambiance kɛ an ka jugu diriti yɛrɛ de ma n'a bɛɛ quoi diriti o i bɛ se k'o i da don la k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni c'est à dire i ma wani ka no limite lamɛn voilà o bɛ ka to taa cogo min na dɛ a bɛ fɔ de ma ko diriti an b'o kɛ bon an bɛ trapu fana dɔn c'est à dire an bɛ genre caman dɔn quoi an tɛ min kɛ dɔrɔn o ye zikiri de donc aw ni faamuyali sɔrɔ a la aw bɛna aw lancer o fɛnɛ walima ouais bon comme ko kelen tɛ sen na quoi i bɛ se ka mɔgɔw kanu fɛn tɛ kelen ne bɛ e bɛ dɔ fɛ nin t'o fɛ quoi ale fana bɛ dɔ fɛ n'o t'o fɛ donc a bɛ se ka kɛ hali conscient an bɛ se k'an profiter o la e bɛ se ka Lili b'a ka fɛn son lamɛn san mais nin t'o fɛ ou bien ne bɛ ambiance da i b'o lamɛn a cɛ kana fɔ ne t'o fɛ dɛ i b'a fɔ non voilà e bɛ se ka trapu lamɛn parce que o kumakanw ka suma dɔɔni quoi comme lui soldat bɛ taa n'a ye cogo min na mais ni ne diriti daminɛ e ɲɛna sisan e yɛrɛ b'a fɔ ko ne ka bɔ kɛnɛma parce que i t'a faamu mais a mɔgɔw bɛ yen ni m'i fa yɛrɛ k'i sigi i t'a ye yɛrɛ a bɛ taa k'i to donc an b'an profiter o de la k'a don ɲɔgɔn kɔrɔ n'a ye nin kɛ n'a ye o bɛ ka avancer dɔɔni an b'a fɔ est-ce que an tɛ faniw bilasira ni nin fana an k'a lajɛ n'o fana ka d'u ye quoi donc i bɛ son dɔ bɔ n'o lancera i bɛ continuer n'o style de donc n'i y'a ye wagati min na o bɛ ka nege bɔ dɔɔni i bɛ profiter i bɛ sigi kɔfɛ dɔɔni i bɛna dɔ wɛrɛ fana ta ka avancer n'o ye e b'a ye o fana bɛ ka diya mɔgɔw ye sinon dugu in kɔnɔ yan bi jamana in kɔnɔ son wɛrɛ fana man di mɔgɔw ye ka Montana ka son bɔ o fana mɔgɔw bɛ yen nɔ dulɔmi aw fa ka kɛta o dɔrɔn bɛ de ka don ye aw b'o fana style fana bon an t'o kɛ parce que olu fa dɔgɔ ni ba dɔgɔyaw b'o kɔnɔ an tɛ se o la quoi an bɛ k'an taw dugawu ɲini k'o bilasira d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la d'accord monsieur ouais o question kelen de don toujours aw ka style n'aw bɛ se k'i da don la k'o walawala ni dɔn komi ne yɛrɛ fila ɲɔgɔn y'a fɔ cogoya min na ayi o y'a fɔ cogo min i t'a fɔ cogo ah ok pas de problème bon genre nin filɛ n'i ko tarapu dancehall afro surtout kana laban Lili b'a yɛrɛ ka taradi la hali n'i ko denma fɔle awɔ parce que tanti Musangare yɛrɛ ko ten ko sɛgɛlen tɛ sira b'u quoi non voilà i m'a fɔ ma an filɛ don min na i komi bi n'i y'i sigi ko n fa kelen pe de ɲɛ bɛ n kelen pe la o de i b'a bila i kunna k'a fɔ ko ayi ko Levier ni Bakari ni Saka aw bɛɛ bɛ fa kelen de la tiɲɛ min bɛ yen a tɛ di kelen ma dɛ i y'a faamu a bɛ tila aw bɛɛ de ɲɔgɔn cɛ donc n'i sigi ko n fa a ɲɛɲini i ka dɔ kɛ o ka ɲi quoi i y'a faamu donc o de ko sɔn an tɛ genre kelen kɛ quoi an bɛ bɛɛ sago de kɛ i y'a faamu an faw b'a lamɛn kɔrɔkɛw b'a lamɛn dɔgɔninw b'a lamɛn bon grand sœurw yɛrɛ fɛnɛ b'a lamɛn i y'a faamu donc o de kama i b'a dɔn an bɛ misiki yɛrɛ de da bɛɛ ka lamɛn quoi parce que dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se k'i dɛmɛ kumakan dɔ kama dɔw bɛ yen a tɛ se k'i dɛmɛ kumakan dɔ kama tel que i n'a fɔ e filɛ nin sisan ne nana ko fa don ta ba don ta e b'a fɔ ko ne ma mara a bɛ fili kɛnɛ ma dɛ mais dɔ bɛ yen o fɛnɛ bɛ yen nɔ a ka d'o ye quoi i y'a faamu mais ni ne ko sisan ko ayi ko n fa ka di n ye n ba ka di n ye mama n ka rêve ye ka wari de ɲini k'i la lafiya e bɛ se k'i sigilen to i sigiyɔrɔ la ka tɛgɛrɛ fɔ ne kun ko parce que i ka mission minɛ k'a ka ɲi donc o de ko sɔn an bɛ ka baara kɛ ten tɔ i y'a faamu ça fait genre kelen yɛrɛ tɛ quoi an bɛ ka bɛɛ sago de k'u ye n t'a dɔn n'i y'a faamu faamuyali sɔrɔla ouais voilà sisan komi aw yɛrɛ ko
kure bale kɔni ayo o yɛrɛ kuma tɛ o ko la tellement o tɛmɛna yen nɔ kuma t'a la. sisan nɔ aw ka rêve yɛrɛ ye min ye sisan nɔ ka Mali yɛrɛ bila yɛrɛ ka taa fo États-Unis dilanna yɔrɔ min na fo kɔfɛ sisan nɔ an bɛ fɛ aw ka préféré yira n na aw ka kan fili n'aw ka morceau dɔ ye an ka morceau awɔ tel que i n'a fɔ an ka son dɔw wa aw ka bien son dɔ dɔrɔn aw k'aw kan fili n'a ye ok problème t'a la an ka préparé awɔ ok awɔ a ye fɔ aw ɲigin dɔɔni parce que il faut que son in a ka i m'a ye wa ok bon problème fosi t'a la an ka taa vision ye wari ye fo ne ka ɲini k'a ladon sabula papa bɛ so woloba ɲuman dun bɛ so an dun tɛna fɛn dun fɔ an dun bɛ baara la ye minnu bɛ kuma caman la ye est-ce que den sera o ma ye ɲɔgɔn jugu y'an ban ye nafa dun to si de la ye ala kira nana diɲɛ dun kɔnɔ o ma diya bɛɛ ma se k'o kan ni kungo jɔra i kan ta fili su la ye bɛɛ ni jɔrɔna ko bɛɛ ni hamina ko d'accord a son jara ouais merci an bɛ continuer toujours n'an ka question ye an bɛ fɛ ka dɔn depuis aw yɛrɛ donna rap in na fo bi aw ye gɛlɛya min yɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ aw ka dɔ don o la aw ka ɲɛfɔli kan ye o ko kan an bɛ kuma di Emile fɔlɔ ne ma bon depuis ni musique ko in daminɛ wagati an fila filɛ nin ale kun ye école bon wagati y'a sɔrɔ an fɛ yen nɔ bon comme dama baara de bɛ yen o y'a sɔrɔ ne kun bɛ appareil na wa i b'a appareil dɔn o ye sanu ɲini appareil de quoi awɔ ne kun b'o de la quoi i y'a faamu mais comme i b'a dɔn mɔgɔ y'a ye hakili de ye quoi ni ɲɛma o de kosɔn an b'a fɔ an maninkaw yɛrɛ b'a fɔ ko ɲɛmara ɲɔgɔn ma ko bɛ na ni ko la nɔgɔ ye quoi donc o t'an fɛ yen i y'a faamu ne kun bɛ taa kungo kɔnɔ an bɛ baara kɛ souvent ale yɛrɛ grand frère dɔ bɛ yen to ka wari d'a ma komi a bɛ école la a bɛ wari d'a ma karisa ni minɛ i ka fara i bolo kan donc min fɛnɛ ne fɛnɛ se ye min ye a ta fitinin min bɛ yen nɔ ne b'o fara o kan pour que an ka se ka yɛlɛ an bɛ bɔ Kuremali an bɛ na Bamakɔ an bɛ na an ka ciw ɲɛnabɔ an bɛ segin yanni an ka manager ni fɛnw sɔrɔ yanni an ka vogue yɛrɛ kɛ quoi i y'a faamu an ka ko bɛɛ kun y'an yɛrɛ de o wagati kɔnɔna la an sɛgɛnna concert ko an ka fini ko an yɛrɛ fɛn o fɛn an yɛrɛ hali ni an bɛ taa concert kɛ yɔrɔ la an yɛrɛ de tun bɛ yala ka taga an ka sonw di DJ ma bɛɛ ka sɔrɔ ka wuli yanni kow ka ɲɛnabɔ i y'a faamu an sɛgɛnna yɛrɛ de an sɛgɛnna yanni a ka se bi ma mais n ye kuma dɔ f'i ye depuis kuma daminɛ la quoi jɔn kana peresser quoi a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni mais an filɛ don min na i komi bi savoir maintenant a bɛɛ bɛ ka réussir sisan ouais d'accord patron ne question kelen de don toujours aw ye difficulté minnu yɛrɛ sɔrɔ depuis aw donna rap la fo bi bon tiɲɛ yɛrɛ la an ye gɛlɛya ye an ye gɛlɛya yɛrɛ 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 de parce que ɲani da ye fali da ye mais an bɛ se k'a fɔ barika de b'anw ka ko la sinon an sɛgɛnna dɛ n'i y'a mɛn i bɛ son bɔ k'a tugu ɲɔgɔn na semaine o semaine a wari de bɛ kun dɛ effectivement ka bɔ Kuremali ka na Bamakɔ 120 kilos donc o passe bɔ ka na a tila ka na son dilan wari bɔ dumuni sɔngɔ ni fɛnw dumuni sɔngɔ ni t'o la negelaw b'o la kuma latigɛ tɛ ni ye faamuyali sɔrɔ a la aw bɛ bɔ fo Kuremali de ka na son dilan fo effectivement o tuma la beatmaker tɛ yen non beatmaker kelen kun bɛ yen bon o miniji dɔgɔyara quoi voilà ala ka hinɛ o la donc c'est pour cela que an bɛ déplacer yen nɔ ka na prise kɛ yan nɔ bon ne bɛ école la komi ale y'a fɔ cogo min na ale bɛ sanu baara nin na an bɛɛ b'an débrouiller quoi ni 40 min dira ne ma dumuni sɔngɔ la ne bɛ kɔngɔ mun b'a garder donc n'ale bɛ na wagati min na karisa ne b'a fɔ semaine kɔnɔ ou bien 2 semaines ɲɔgɔn na ne bɛ fɔ semaine fila in kɔnɔ ne ye ne sɔrɔ dɛ donc ale bɛ déplacer min kan ka bɔ ale bɛ na ne sɔrɔ Bamakɔ donc an bɛ taa studio la an bɛ taa prise kɛ taxi sɔngɔ ninnu bɛɛ bɛ bɔ o la a dɔw la yɛrɛ mototigi de bɛ ne ta ka taa ne bila ale baara walima fo Bamakɔ yan Bamakɔ ale bɛ taa ne kɔnɔ studio la souvent an bɛ école sommer an bɛ cours sommer n bɛ bɔ n bɛ taa n bɛ se k'a fɔ man ɲɛnɛ bon ni matière dɔw maître bɔra avant que dɔw yɛrɛ ka na n bɛ n ka sagi ta n b'a bila ka taa parce que kanu ye fɛn min faga o ma jufa
mɔgɔ ye fɛn fɛn kanu fɛn bɛɛ b'i sɔrɔ a kɔnɔna na wa i bɛ nɔ bɔ a la fɛnɛ n'i y'a Voilà. mɛn i bolo fila ye ouais sinon an kun bɛ taa sɔn di wagati min na karisa aw tɛ ɲama aw k'an bɔ aw ka balani na o bɛɛ ye sɛgɛn dɔ de ye parce que o tigiw bɛ kuma caman fɔ Non. karisa a ye jɔ ni karisa bɔra aw bɛ don a bɛ t'o la fo dugu su bɛna ko donc ko karisa banna dugu tilara aw b'a ka bagasi ni cɛ aw bɛ taa so fo aw ka samara bɛ nɔgɔ sira sanfɛ dɔw yɛrɛ la fo sanji yɛrɛ b'an bugɔ sira la bon an sɛgɛnna komi bi hali n'i ye hɛrɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ɲɛfɛ k'a kɛ komi n t'a dɔn n bɛna Tupac ni ɲɔgɔnna ninnu dɔ bɛ f'i ma quoi an yɛrɛ tun bɛ jouer wagati dɔw la micro b'an bolo an bɛ chaîne sanfɛ i bɛ kuma wagati dɔw la i yɛrɛ b'i tulo dayɛlɛ i tulo b'i fa nɛni ka na duguma aw bona fɛnɛ fo k'an boli ka bɔ kɛnɛ na kunsigi de ka ca quoi sinon kɔlidanow bɛna yir'i la k'an to jouer fana la ka taa groupe faga o bɛɛ sɔrɔla kɔnɔna na walayi ou bien ka kɛnɛ minɛ k'an tɛ don o bɛɛ kɛra mais jɔnni n'i ma perese ko bɛɛ bɛ ɲɛ quoi sinon an ye difficulté caman ye n'an ko k'an b'an da don a bɛɛ kɔnɔ an bɛ tile an tɛ ban d'accord donc Bella monsieur e kun na kuma dɔ fɔ bon ne bɛna min fɔ maninka ko ten tɔ ko wa ko i se tɛ den min ka dugu la taga la k'i b'o dɛmɛ ni dugawu ye sinon caman kɛra an na o n'i ye caman ɲininka a b'u kɔnɔ ko wa ko dɔnkili in da kun ye muso ko de hali a musomanin dɔw tun bɛ yɛlɛ an na depuis n'o wagati sanji tun b'an bugɔ yan'an ka se so i yɛrɛ tun b'an ka kɛrɛfu n'an ka finiw ye wa non a dɔw n'i y'a pese wa c'est très lourd awɔ tellement sanji y'an bugɔ mais bi awɔ babini bɛ ka tigɛ an nɔfɛ o olu bɛɛ bɛ ouais alhamdulillah sisan nɔ question min bɛ ka na de aw yɛrɛ ko k'aw ye gɛlɛya camanw sɔrɔ a y'aw da don o la samaraw bɛɛ tigɛra sanjiw bɛɛ ye bugɔli kɛ sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ komi aw yɛrɛ gagné la musique rap in kɔnɔna la a ye nafa jumɛn fana lase aw ma bon bi an ma kɛ komi i n'a fɔ kɔrɔbalen n'a ɲɔgɔnna mais bi an bɛ se k'an ka jɔɲumanba dɔ fo an bɛ se k'a fɔ an ka manager don mais an ka manager tɛ dɛ mais a kɔni a b'an jigi kɔrɔ n'o ye Mula Aba Wene mais an y'a bɔ yen sisan an y'a yɛlɛma an y'a kɛ Tayiga Aba ye i y'a faamu depuis ni ale yɛrɛ jɔra anw ɲɛ ma non sisan kɔni an bɛ sɛ duman dun sisan mɛnɛ awɔ Mula Aba baby Aba Wene mais n'i ma se k'o fɔ i bɛ se ka kɛ Aba Tayiga ye dɔrɔn a ban voilà ale sababu ye ala bi wa ya ko caman bɛ yen nɔ a ye vanglo bila an bɛɛ ka so kɔnɔ komi clim ni marché courantier ye quoi sinon a ka d'a ye a k'o bila yen pour que funteni kana an sɛgɛn quoi ouais mais an b'ale fo k'a barikada quoi a sara t'an bolo quoi a sara bɛ ala de bolo hali bi a ka continuer n'a ka ko kɛtaw ye a kɛra so hali wa ye n bɛ ka gɛnzinɛri dɔ bi ne ba awɔ i y'o bɛɛ sɔrɔ arabu kɔnɔna la a ma ɲi dɛ kana nin fɔ ne ye o ni mun tuguni bon n bamuso fɛnɛ bɛ Abidjan wa misiki kɔnɔna la a ye wari caman don quoi i y'a faamu parce que an fila fɛn fɛn an si tɛ ɲinɛ an mamaw kɔ a n'an ka lepɛrw an bɔra concert kɛyɔrɔw la wari mana sɔrɔ a bɛ tila de n'a tilara ni bɛɛ t'a dir'i ma i kan ka kɛ cogoya min na e de b'o dɔn ou bien faamuyali sɔrɔla mais an tɛ ɲinɛ an baw kɔ dɛ a kuma n'an bamuso ye mais bi a ka d'u ye parce que o ka wari dun n'u y'aw tɔgɔ yɛrɛ mɛn f'u bɛ kule wala ne yɛrɛ den de don wa ni ne yɛrɛ ni ne ka mɔgɔw ye d'accord voilà merci san kuma b'i bolo ouais bon musique yɛrɛ bɛna s'an ma bi a kuma ka ca quoi parce que a prévu ye min ye fɔlɔ an bonyalen don sigida nin na Kuremale non a dabila bon an tɔgɔ bɛ dugu fan bɛɛ kana nin fɔ ne non kana ɲɛɲini yɔrɔ jan yɛrɛ an bonyalen don sigida la kelen an kun bɛ dɛsɛ fɛn fɛn na avant mais bi an b'a bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ mais a sababu bɔra dɔ la dɛ parce que n'i y'a mɛn a ye n dɛmɛ a ka n ka wara faga o b'a sɔrɔ a kunkolo bɛ yɛrɛ de bolo exactement donc ni mɔgɔ ye sira dɔ kan talan b'i la taɲɛ b'i la a b'i dɛmɛ n'o sira ye quoi so an lili yɛrɛ nɔrɔlen t'aw na ten dɛ
an fana nɔrɔlen t'a la ten mun kosɔn a nɔrɔlen b'a la mun kosɔn o fana ouais parce que a ɲɛ bɛ sen dɔ de la an kɔrɔ a ɲɛ bɛ talan dɔ de la an na bon avant que an k'an ta kɛ dɔnkilida fufu ye ten donc a k'an dɛmɛ pour que Mali k'a dɔn ko mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ Mali kɔnɔ talan bɛ denmisɛnninw na quoi hali n'an tɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ yan nɔ est-ce que y'a faamu donc an fana nɔrɔlen t'a la dɔ wɛrɛ la ale fana donna la anw ɲɛ an ka kɔrɔbalen don an tɛ se ka foyi fɔ rap ko in na ale ma tɛmɛ min sira fɛ a gɛlɛya fara a nɔgɔ ma ale a dɔw la a bɛ se ka ale ta ka jugu n'anw ta ye parce que monde bɛ ka évoluer ka taa fɛ quoi comme mɔgɔ min bɛ gɛlɛya sɔrɔ ko min kɔnɔ ka tɛmɛ bi bi in na i t'a sɔrɔ a kɔnɔ exactement voilà. Lili Bara ko in il a su vraiment s'imposer parce que arrête il y a fort ale bɛ don Lili Baya in na wagati min na il y avait beaucoup de Lille mais sisan nɔ caman ye place bila ale bɛ ka a minɛ n k'a b'a ɲɛdɔn de donc an fana gɛrɛlen filɛ a la cogo min na de mɔgɔ t'a dɔn n'an bɛna tɛmɛ ale la yɛrɛ parce que mɔgɔ kalanden bɛ tɛmɛ mɛtiri la o fana ye tiɲɛ voilà e m'o yɔrɔ ye n y'o yɔrɔ faamuya sinon a fɔra ko ale k'i sen bɔ concours la ko parce que k'a dala ka teli a tɛ faamu o fɔra a ma yan nɔ voilà e m'a ye a ye hɛrɛ caman na s'anw ma quoi parce que bɛɛ bɛ kule n'an tɔgɔ ye an bonyanen don sigida kɔnɔ ouais c'est vrai n'i b'a kɔnɔ kan caman bɛ fɛ a fɔ ko karisa ye mɔgɔ lankolon ye surtout ni kunkolo min yɛrɛ filɛ ne ko nin ye bɛɛ y'i ta fɔ ayi o tɔgɔ a n'an bɔra an b'o tɔgɔ fɔ bɛɛ y'i ta fɔ ni nin ye kun a bɛ fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama den tɛ o et pourtant fɛn n'i tɛ baara kɛ ŋaniya de bɛ baara ye ni ŋaniya ka ɲi dɔrɔn bɛɛ ka ɲi ko bɛɛ ka ɲi jogo kɔni mais ka n'a ye ne kulo ni sɔgɔlen don ni chaîne don ka na fɛn critique karata voilà style de do fɛn n'a ka di n bɛ nin bɔ don ne da kɔnɔ kuma tɛ fankelen fɛ ne bɛ ko min kɛ a bɛ bɔ ne da de kɔnɔ i b'o de lamɛn k'a faamu mais ne bɛ ko minnu kɛ ka n'olu jate voilà donc alhamdulillah an bɛ ala fo bi an y'an sagona fɛn caman sɔrɔ an kun bɛ dɛsɛ 200 fɛnw la mais bi an bɛ ka 1000 fɛnw sɔrɔ an yɛrɛ e yɛrɛ ɲɛmɛ ko la hali n'a ma girin sa mais a y'an wasa quoi alhamdulillah aw faamuyali sɔrɔla aw ka nin question ninnu jaabi la tugun mais an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn projet min b'a aw yɛrɛ bolo dans le futur projet minnu b'aw bolo aw ka o fɛnɛ ɲɛfɔli k'an ye o kow fɛnɛ kan bon projet min b'an bolo tan clip ko projet dɔw b'an bolo puis encore fɛnɛ album ko projet dɔw b'an bolo bon ale Lili yɛrɛ fɛnɛ projet dɔw bɛ an n'ale fɛnɛ ɲɔgɔn cɛ a bɛ se k'i da don la ka ɲɛfɔli an ye o ko bon komi featuring ko b'an ni Guinée rappeur dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon ani mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan ani ka wote ni pan ka sɔrɔ jigi ma fari i bɛ pan ko 2 yɛrɛ exactement donc an jigi ka fari n'o ye Lili ye an dalen don ala ka fari fɛnɛ i y'a faamu bon ale ka o projet olu donc comme a bɛ projet caman b'ale yɛrɛ bolo fɔlɔ o de kɛlen don k'an ta sumaya dɔɔni fɔlɔ quoi donc n'olu nɔgɔyara an ka projet olu an bɛ sɔrɔ k'olu lawuli projet caman b'ale bɛ caman bɛ yen quoi a ka ca trop voilà. I bɛ se k'i da don projet ko ninnu na dɔɔni f'an ye o fɛnɛ kan ouais bon projet ko ne sen ma nɔgɔya sa an bɛ ka wagati de kɔnɔ ni wagati n'a koron tɛ ni wagati tun b'a sɔrɔ ko bɛɛ banna ni wagati tun b'a sɔrɔ ko bɛɛ banna bon parce que force tun b'an na wagati min na an tun bɛna commencer ka wuli ni kow ye de 1 banako in nana bila coronavirus voilà donc concert tɛ se ka kɛ hali prise kɛli tun ma nɔgɔ parce que n'i donna studio kɔnɔ da caman de bɛ taa jɔ micro kelen na k'a da donc c'est pas facile biti fana kun man kɛnɛ voilà biti kun bananen ba de don aw yɛrɛ sɔrɔ mun kɛra o la ka ca dɛ kana nin fɔ ne donc ko kun ka ca foyi kun tɛ se ka ɲɛnabɔ bon f'i kun k'i dogo souvent sufɛ ka taa kɛ bon an tor'o la u nana couvre busan fana da mɔgɔw kɔ la donc ko bɛɛ gɛlɛyara ka taa fɛ mais comme alhamdulillah an bɛ ala tanu bɛ ko dɔw nɔgɔyara donc an bɛna projet bɛ ka sigi sen kan tuguni
u kun bɛ yen nɔ mais u kun kalela ko ninnu na banako ni fɛn ninnu na fɔlɔ mais u bɛna wuli sisan bon clip kelen ni Lili b'a bolo o son yɛrɛ bilala déjà phénoménal donc an bɛ fɛ k'o clip kɛ morceau wɛrɛw fana caman bɛ ka na n'ale cɛ an tɛna ale tɛna tila anw na parce que ale kɛra anw ka sababu ɲuman ye donc an bɛ continuer de an y'a daminɛ wagati min na f'an k'a laban de quoi d'accord donc album fana bɛ sira la an bɛ album préparation na mais a projet kun jɔlen do fɔlɔ quoi donc an ka jo dɔw fana bɛ Sigiri ou bien Konakiri ninnu na fitiinin ko b'a n'olu fana cɛ quoi mais e t'ale dɔn King Alasko e t'ale dɔn d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu jaabi la voilà sisan nɔ a bɛ komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma mais yɔrɔ an k'a kuncɛ an b'aw ɲininka fɔlɔ n'a sɔrɔ mixtape dɔw de b'aw bolo walima n'a sɔrɔ album kow de don aw bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. Bon mixtape t'an bolo fɔlɔ mɛ sisan mixtape t'an bolo fɔlɔ quoi an bɛ album ko boliboli de la fɔlɔ mais coronavirus nana kow bɛɛ tiɲɛ bon o de kosɔn an kun ye album ko jɔ dɔɔni fɔlɔ quoi i y'a faamu parce que hali sisan ko gɛlɛya dɔɔni b'an yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ parce que 23h pile de dilen no an bɛɛ ma sisan ko k'an sɔrɔ an si dilan kan parce que couvre-feu wagati bon gendarmew bɛ patrouille la ko dɔw nana bandiw nana tiɲɛni kɛ bon depuis n'o yɛrɛ u y'olu senbɔ la ka to fɛngɛ comment dire donsow ma bon depuis n'o yɛrɛ dɔrɔn ko foyi tɛ ka ɲɛ sɔrɔ bilen quoi d'accord i y'a faamu voilà ok voilà kuma ninnu jaabi ɲɛna sisan nɔ an bɛna ɲini aw fila bɛɛ fɛ rap kɔnɔna bi a ma nɔgɔn caman bɛ don rap la parce que ni nin y'a la mobili ɲuman b'a bolo muso ɲuman b'a bolo a bɛ Paris sans chercher à comprendre olu fana b'u lancer a kɔnɔna la et puis dɔw yɛrɛ ɲɛna banditisme kɛyɔrɔ de don ka accident ninnu ta sisan nɔ conseil n bɛ fɛ aw ka conseil di cogo min na changement de comportement bɛ na o ko la cogo min. Bon o ko ninnu filɛ nin ye o ka nɔgɔn quoi an ma don a la k'a fɔ ko wayi ko muso ɲuman bɛ karisa bolo ou bien mobili ɲuman b'a bolo ou bien fini ɲuman b'a bolo i ka kuma latigɛ tɛ hali dɔw yɛrɛ bɛ tendance ka étude yɛrɛ to yen nɔ carrément i m'a ye mais olu ko ninnu filɛ an ka mission t'olu ye quoi i y'a faamu toujours an bɛ ne si quoi ale tɛ ɲinɛ titi wɛrɛ ni i n'a fɔ jɔn an t'a fɔ ou bien est-ce que an t'a kɛ tonton ou bien fission ale y'an fission ne bɛ fɛ i ka tɔgɔ de fɔ n ye déjà an t'a tigi dɔn quoi bon ok bon an t'ale kɛ Lili wa ye sa i m'a fɔ ma toujours ale bɛ position min na an bɛ ten tɔ de quoi parce que ale bɛ ka wari ɲini ka titi ladon quoi donc an fɛnɛ bɛ ka wari ɲini ka mama ladon quoi n'o y'an woloba ɲumanw ye i y'a fɔ ma an donkun t'a la fini ko samara ko muso ko non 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 ne bɔ an bɛ fɛn dɔ f'i ye bi n'a fɔra ko wari an ye denmisɛnnin ye bi dɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛ wari dɔn an tɛ wari dɔn dɛ mais an b'a dɔn quoi parce que wari ye fɛn min fɛn sugu bɛɛ b'a kɔnɔ fini ɲuman b'a kɔnɔ muso ɲuman b'a kɔnɔ mobili ɲuman b'a kɔnɔ siso ɲuman a bɛɛ de b'a kɔnɔ quoi i y'a fɔ ma mun ne la i b'o to yen nɔ k'i bɛ taa fɔlɔ muso ɲini na o ma i t'i yɛrɛ bolo wa donc an bɛ wari de ɲini fɔlɔ n'an ye wari sɔrɔ tuma min na a bɛɛ b'o kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn ni jaba sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka taa séjour kɛ ne fɛ yen sisan nɔ conseil di fɛn ma cogo min na jeune minnu bɛ fɛ ka don rap kɔnɔna la i ka conseil ye mun ye o ko la sisan. conseil min ne bolo k'a fɔ jeune ye bon conseil min ne bolo k'a di minnu bɛ fɛ ka don dɔnkilida la donc u b'a dɔn k'a fɔ dɔnkilida t'o fɛn sugu ye k'a fɔ k'i bɛ don a la ten tɔ quoi ou bien ko n bɛ don a la musoko kama ou bien n bɛ don a la comment dire finiko kama il faut que f'i ka mission kelen de bila i kunna fo n ka kɛ n yɛrɛ ye a la de i y'a faamu donc ne kɔni b'o conseil de di minnu b'a essayer ka don musique la u kana don musique la u côté kelen fɛ u ka don fan bɛɛ fɛ i y'a faamu fan fɛnɛ ko don ala nafama yɔrɔ de ko don i y'a faamu voilà n balimakɛ e ka conseil ye mun ye o ko la sisan bon ne bɛ conseil min di minnu bɛ ka na an kɔ
a bɛ se ka kɛ hali an yɛrɛ fana filɛ génération min na ne bɛ conseil gɛlɛnmanba de bɛ ne bolo ka d'u ma parce que dɔw fɛ n'u donna rap la o juin de bɛ santi di mɔgɔw ma k'o de bɛ mɔgɔ ka inspiration kɔkɔ o tɛ quoi sinon an filɛ nin an fila sigilen filɛ nin an tɛ maga foyi la an tɛ gulɔ min an tɛ jouer mais an tɛ cigarette mais an tɛ foyi de fɛ dɛ mais an bɛ ka chanter très bien mɔgɔ i b'i miiri de ka ko kɛ quoi donc an ta bɛ bɔ an hakili de la donc an b'a fɔ mɔgɔw b'a faamu bon c'est pas parce que rap kɔrɔ ye i k'i fa gulɔ la k'i fa jouer na ka taa yɛlɛ ka manamanakan fɔ ou bien ni ne b'a to n bɛ dɔnkili ɲɛnama bɔ o tɛ quoi donc an k'o yɔrɔ ninnu éviter an k'olu bɔ an ka fɛn kɔnɔna na quoi an k'o bɔ an ka baara kɔnɔna na an n'olu tɛ taa bon ani kumaw fana bɛ kuma la morceau kɔnɔna olu fana ma ye quoi mais ni ko i bɛ kuma o dɔlu kan i bɛ bila dɔw la quoi voilà an b'an pan olu yɔrɔ d'accord sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ de ka di aw fila ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bon an ka taa an fifɔlɔ ne ayi an ka daminɛ e la ne ɲɛsilen bɛ yan déjà mun yɛrɛ de ka di ne ni nin fila ou bien an bɛɛ de e k'i ta fɔ donc kɔfɛ an bɛ min kuma ka ta di de min ma ye ne o b'o fana fɔ b'a ta fɔ awɔ bon ne kɔni filɛ position min na n tɛ cigarette min n tɛ joint min n tɛ gulɔ min n tɛ foyi fɛ mais wari kɔni n b'o fɛ dɛ mais ni wari sɔrɔ n b'o fɛnɛ fɛ dɛ ne ba awɔ ayi ne ma faamuya o e m'o faamuya mun de ka di e yɛrɛ ye ne ya bon an ka taa sa wari ka di muso donc muso de ka di ayi a faamuyali sɔrɔla o ko la sisan nɔ grand frère kuma bɛ bolo e ta ye min ye sisan mun de ka di e yɛrɛ ye bon ne ya e san tɛ ne tanto a ye ta ti se ka to yen dɛ parce que n'a fɔra maloya b'a kɔnɔ ale yɛrɛ b'a dɔn déjà min ka di ne ye han bon hali ne yɛrɛ fana ye ko min sera na sa problème t'a la voilà an bɛna e yɛrɛ b'a dɔn min ka contraire di question poser mun man di e yɛrɛ ye fiyewu mun man di ye mun man di ne ye bon e an t'ale fɔlɔ ɲininka quoi parce que ne goyɛ fɛn ka ca ayi i bɛ kelen de fɔ min yɛrɛ i t'o fɛ fiyewu an ka taa kuma b'aw bolo bon et min man d'an ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ man d'aw ye aw bɛ chose min détester ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bon ne kɔni tɛ saya fɛ o man ye dɛ i y'a faamu a faamuyara mais malheureusement hali t'o fɛ o bɛ yen nɔ bon quant à moi ɲɔgɔn kɔ kuma de man ne donc e b'o de détester non o tɛ ne ka vie la d'accord voilà parce que ne bolo bɛɛ k'i kungo jɔrɔ i ka walita to yen o de ɲɔgɔn tɛ quoi sisan nɔ question fitinin dɔ bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ aw furulen de don walima n'a sɔrɔ aw ko yɛrɛ bɛ cogo min na an bɛ don min na i ko bi ou bien n'a sɔrɔ ko yɛrɛ de bɛ yen nɔ a k'aw da don o la aw k'o fana ɲɛfɔ an ye ayi awɔ bon an filɛ wagati min na i komi bi bon ne ma furu i y'a faamu mais n bɛ k'a ɲɛɲini depuis 2017 ouais n y'a essayé k'a programmer mais ala de ma latigɛ fɔlɔ quoi n'ala y'a latigɛ ouais a bɛ se ka kɛ mais kow bɛ yen nɔ bon kow bɛ yen ouais kow bɛ yen kow bɛ yen bien sûr ouais kow de bɛ yen nɔ bien sûr kelen tɛ fila tɛ bien sûr a bɛ laveli ni sojɔsiw bɛɛ kɛ sisan ouais ouais mais donc ko kelen tɛ ko fila tɛ hali saba tɛ voilà i m'a faamu caman yɛrɛ de bɛ yen kow ka ca voilà a yɛrɛ a bɛ n bɔra ka to yan bebe bɛ yen nɔ ayi ma kuma in faamuya i ko ko kow de bɛ yen nɔ ne taara kure mali kɔnɔ a bɛ k'o bolo problème ye patron anw si ma se foyi ma fɔlɔ aw si ma se foyi non d'accord ne ma furu den tɛ n bolo bon ko fana t'i bolo non ko tɛ yen ko tɛ yen bon an ka tiɲɛ fɔ ko bɛ yen ko kelen tɛ fila tɛ non ko kelen bɛ de bɛ ko kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ ale ko ko kelen tɛ fila tɛ ko kelen bɛ yen bon ne yɛrɛ fana bɛ k'o ɲɛɲini ala ye min kɛ quoi o ka ɲi quoi d'accord faamuyali sɔrɔla voilà komi n y'a fɔ ye cogo min na émission sera a kuncɛmayɔrɔ la voilà aw merci beaucoup an y'aw wele anw nana an ka wele jaabi o diyara an ye voilà donc an bɛ ɲɔgɔn bolo aw yɛrɛ ka jargon don an layɛlibagaw ni ne tun bɛ an bolo ka yira aw la bi aw fɛn fɛn bɛ k'anw lamɛn j'espère que bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a ko la n'ala sɔnna an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ